Bi aramisa don ye janvier kalo tile 29 san 2026 Bamako News TV jabarani filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ min ye cakɛda min bɛ ni ale jantolen don Mali kunnafoniko bɛɛ lajɛlen na. A baaraw bɛ se ka kɛ sariya kɔnɔna na cogoya min na autorité de la communication haka awa ko a ye kunnafoni kura dɔw lase k'a fɔ baara kura dɔw bɛna daminɛ min bɛna kɛ sababu ye k'a fɔ maa minnu bɛ n'olu bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔ sanfɛlaw la awa ko u ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna tɛmɛ sariyaw de fɛ sisan ni maa o maa bɛ yen k'e de bɛ bɔlɔlɔkannaw la awa k'i bɛ fɛn wɛrɛw dilan ka bila bɔlɔlɔ sanfɛ ko a bɛɛ lajɛlen bɛna tɛmɛ sariyaw ye awa a bɛɛ lajɛlen bɛna lakɔlɔsi awa ko kuma in kɔni fɔlen nka ko min ye maa minnu bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ u caman bɛ yen nɔ u kɛlen bɛ ka a ko kuma caya. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Kunnafoni jɔnjɔn dɔw y'a yira k'a fɔ ko awa min ye maa marifatigiw ye k'u ye tamakɛla dɔw i n'a fɔ ji kulunkan tamakɛla dɔw awa k'u y'u bali min ye taji tali la u ka kulun kɔnɔna na ka bɔ awa a taara ka taa sɔnpi min ye Yanfuke ale mara kɔnɔna na fo ka taa se Mopti ale marabolo kɔnɔna la. Kulukorokaw fɛ yen nɔ kasara cɛjugu dɔ kɛra Kulukoroba kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yɔrɔ min bɛ wele ko Jarala an b'a yira aw la k'a fɔ ayiwa a ko daminɛna fɛn min fɛ bolifɛn awa kamiyɔn dɔ o de kun tiɲɛnen don min ni a kun jiginna fɔnse kɔnɔ a fankelen jiginnen fɔnse kɔnɔ ayiwa maaw nana ka na dɛmɛ don walasa u bɛ se ka a labɔ cogoya min na ka a labɔli to sen na a yɛrɛ bɛ ɲini ka labɔ ka ban tumana min na a porokotora ni ka a jigin fɔnse kɔnɔ a nɔ na o tuma a jigintɔ a kɛra sababu ye a taara bin dɔ ka butigi kan n'o ye butigi kumaba ye ayiwa a ka cɛnni don butigitigi kun kosɛbɛ sabu ka d'a kan boisson gazier o caman kun bɛ yen nɔ olu caman cira o mana bɔ yen nɔ caman wɛrɛw kun bɛ yen nɔ minnu n'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛna butigi kɔnɔna na i n'a fɔ frigo o na ɲɔngo caman wɛrɛw nin kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min ni dɔnkɛyɔrɔ don n'a tɔgɔ ye ko Ziga Bayita a kɛra o kɛrɛfɛla la Kulukoroba Jarala. Min bɛ tali kɛ dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min talen bɛ walasa min ye bɔlɔlɔkannaw n'o ye semaine numérique ye ale min bɛ to senna awa san o san janvier kalo tile 29 ka taga bila tile 31 na awa minisiriso min bɛ ka a ko labɛn min bɛ an ka kunnafoni diko kunna a y'a yira k'a fɔ ko ayiwa kalan dɔ bɛna sigi sen kan kalan min ni ayiwa a kalan taabolo 2 don minnu bɛ kɛ sababu ye bɔlɔlɔkanna na kunnafoni lankolon minnu bɛ yen n'olu bɛ cari awa olu kɛlɛli awa ko kalan taabolo 2 in bɛna ta ka ɲɛsin o ma ni dɔw ko a ma ko deepfake walima fact checking awa ko ni kalan taabolo 2 in nin bɛna ta ka ɲɛsin ayiwa maaw ma minnu bɛ yen nɔ n'u b'a kɛnɛ kan. Nin wagati in na an b'an kun da kɔkan kibaruyaw kan fɛn min bɛ tali kɛ mugujugu cikan durutulen na o mɛnna Niger jamana ale pankurun jigikɛnɛw kan n'u b'a wele ko aéroport international Duri Amani an b'a yira aw la k'a fɔ nin waleya in kun kɛn bɛ Bamaci tigilamɔgɔw fɛ nɛgɛ kanɲɛ fu ka tɛmɛ ni sanga 15 ye nka Ala ni u ka cɛdenw sababu la waleya in sera ka kunbɛn. Egypte jamana fanga marabolo y'a yira k'a fɔ ko ayiwa u bɛna u labɛn ka min ye bɔlɔlɔkanna awa denmisɛnnincinin minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛlaw la awa u ka bɔlɔlɔ matarafali ka se ka a dabila kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka wasabulon fana ale bɛna baara kɛ ni sariya in kan walasa ka se ka denmisɛnnin fitininw k'olu kisi awa don dɔ ɲangatɔw ma bɔlɔlɔ ale sanfɛla la. Cadi jamana o masakɛ n'o ye Maréchal Mahamat Idriss Déby Itno a bɛ taamala Faransikaw fɛ yen nɔ taama min ni awa baara taama don wele kɔnɔ wele min n'o ye Faransi masakɛ ale ka weleli ye Emmanuel Macron ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.